quartier urbain animé, la vie suit son cours. Mais derrière chaque action se cache un choix entre vigilance et négligence. Fatou, ouvrière dans le BTP. Elle lance des travaux d'extension sans prévenir EDMSA. Résultat, un câble coupé et tout un quartier privé d'électricité. Fatou, c'est la négligence, celle qui coûte cher à elle comme aux autres. Là-bas, voici Mamadou, chauffeur de taxi. En manœuvrant, il percute un poteau électrique. Il ne fuit pas. Il alerte immédiatement le centre d'appel des DMSA. Grâce à son geste responsable, un accident plus grave est évité. Mamadou, c'est le citoyen exemplaire. Celui qui agit pour la sécurité de tous. Mais tout le monde ne fait pas ce choix. Issa, il fait semblant de travailler. En réalité, il vandalise les coffrets électriques, arrache des câbles pour les revendre. Face aux installations électriques, chaque geste compte. Ne soyons pas comme Fatou ou Issa. Soyons comme Mamadou. Vous êtes une entreprise? Avant d'engager tous travaux de creusement, veuillez contacter les services de EDMSA pour ne pas endommager les installations souterraines. Citoyennes, citoyens, signalez tout acte suspect, accident ou cas de vandalisme sur le réseau électrique, y compris au niveau des poteaux, en appelant le 36 077 ou à l'agence EDMSA la plus proche. Merci de votre collaboration. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo Segukaw fe Dar Salam. N'i b'a fɛ ka sa ka kalan kɛ yaasa ka se ka i yɛrɛ dɛmɛ i ka siniɲɛsigi ani ka se ka kalan kɛ taabolo minnu kɔnɔna na olu bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛɛ lajɛlen a bɛ se ka to i ka siniɲɛsigi baaraw bɛ se ka olu kɛ kalan mun bɛ yen n'o olu bolodalen don u bolo sa o kɔni ye pano n'o ye pano solaire ye o sigili k'o kalan kɛ plomberie ale ni sokɔnɔna ɲɛgɛnw olu dilanni k'o kɛ karoda o bɛ yen maçonnerie ka taa se peinture bâtiment ma électricité bâtiment construction métallique menuiserie métallique ni menuiserie bois ka taa se nakɔ sɛnɛ ma min ye misiw tulɔli ye bagan mara ka taa se sɛ maraw bɛɛ lajɛlen ma yaasa ka se ka sow fana jɔ so minnu bɛ se ka jɔ bi an ka togodaw la ani ka se ka olu entretien bɛɛ lajɛlen kɛ machinisme agricole ka taa se staff décoration ma transformation agroalimentaire nin bɛɛ lajɛlen bɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la biogaz k'o faamuya k'o dɔngala kari min ye ɲamaw ye k'olu bayɛlɛmali baaraw kɛ fo ka taa se ɲamaw yɛlɛmali ma ka se k'olu kɛ nɔgɔ ye nɔgɔ min bɛ se ka mago ɲɛ yaasa ka sigida kɛlɛli kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen boloda karamɔgɔ jolenw b'u bolo minnu ye kalan kɛ ka kalan faamu n'u yɛrɛ bɛ se fana ka se ka denmisɛnninw bɛ mun kalan k'u kunna ka se k'a lawaleya teliya la nin baara bɛɛ lajɛlen sigilen don u bolo yaasa aw ka se ka ye nin ko in na sa a b'aw senfa berebere ka taa min ye segukaw fɛ Medine min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa tɔgɔ sɛbɛn kɔni olu daminɛna segukaw fɛ yen min ye don o don ni dimanche sen bɔra la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yaasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sa a bɛ nɛgɛjuru sira n'o o ye 76 03 12 23 a bɛ se k'o gosi min ye 66 03 12 23 walama a bɛ se ka bɔlɔlɔ sira fana lajɛ Alassane Traoré min ye 875 ye ka se ka min ye arobase kɛ gmail.com yaasa aw sen ka se ka don u ka kalanko la min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi kalandege ale ni baara ko o ta na sira la an ka jamana kɔnɔna na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yani ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kungolo ate dugu wari ko dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Elhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan an miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ min ye cɔnɔ Amadou Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don laadiri don baarakɛla don faso kanuna don miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o ye an ka laɲini ye an bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye bɛɛ bɛ seli la bɛɛ bɛ bato la zaviyaw kɔnɔna na misiriw kɔnɔna na tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi an b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye min ye an ka nin kalifaba in ye min ye an ka nin mugadamuba in ye a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45
an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye mɛ kalo tile 19 san 2024 an bɛ maliyɛn cɛman na musoman denmisɛn ni mabakɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na ne ni fulakɛ bi yan fula fɔlɔ nka nɔnɔ de t'a ka wɛrɛ la fiyewu a yɛrɛ tun bɛ se tiga ko min na fana sanji woyo taara n'a ka tiga ye Keba i Jalo premier ministre sɔɔni sisan ale bɛna jaabiliw daminɛ ɲininkaliw bɛna kɛ a la CNT maaw fɛ Keba k'a daminɛ sisan la sa fo nɛgɛ kanɲɛ 21 min ye Mali télévision soba ale bɛna o jaw bɔ mɔgɔw ka o ye ni Ala sɔnna ma min mana na sɔrɔ la an na tila k'o kɛ soma sama ye maa 8 k'ulu ye kasobon Dakari Yorosokaw fɛ ka 5 don fiɲɛ na opération dugukolo ko wolomasiri tabaw y'o baara daminɛ Maninkala kɔnɔna na Maninkala fan 14 min ye dugukolo ko ye Sorasiw y'o baara daminɛ polisi directeur général ba n'o ye Sukone ale bɛ munumunu salo la ka taa maaw lajɛ maa minnu n'ale n'u ka baara kɛ minnu b'a ka yamaruya kɔnɔna na ka taa galabu kɛnɛya k'o dɔ olu tulo kan Niger ale ni Mali y'u bolo di ɲɔgɔn ma taji kɔni san 3 nata in na Gao Kidal Menaka Tombouctou Niger ni wasado olu taji feereli la olu ma yaasa sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na kabini Mali ni Algérie ka ko in wulila san laban ɲɔgɔndanw o labɛnw bɛ sen na ministre ale kɔni kɛlen don ka forokiya bɔ k'o bila kɛrɛfɛ Keba ka t-shirt don k'u na taama kɛ yaasa min ye ɲɔgɔndan in na suyɛni o ka se ka bali cogo min na seko ni dɔnko bɛ taa n'an ye Burkina ni Gambie bi Gambie jɔnjɔn belebeleba taara ka di général d'armée Assimi ma farafina cɛbaw ka ɲɔgɔnlajɛ min bɛ kɛ san o san ɲinanta a jɔnjɔn ko k'a di Assimi Goïta ma Thomas Sankara ka taasibila kɛ ale ye Assimi ale ye Mamu Dafe bila ka taa nɔ na Burkinakaw fɛ yen o seko n'o dɔnko baara fila kɛra kelen kɛra min ye mémorial dayɛlɛli ye tɔ kelen dɔw kɛra surafana dun ye sabula o bɛna n'a yɛlɛma pewu k'a kɛ projet belebeleba ye Keba yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min o bɛɛ lajɛlen na sa an b'a yira o la sa k'a fɔ segukaw fana fɛ yen farafina seko ni dɔnko tigilamaw olu tun bɛ ɲɔgɔn lajɛla ye nin y'an ka kuma la kumaba ye sɔgɔmada in na sɔɔni sisan m'an kara kuru la ka ɲɛfɔli k'aw ye a bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na. Keba ini sɔgɔma tuguni bamananw ko ba ka fisa ni janfa ye Keba nka fanga ale fana tana ye kan fila fɔ ye cɛbakɔrɔ Keba kana sɔn i dala kan ka kɛ dɔnkili ye ni ko ma ban kɛli ma lakali o bɛ yamaruya maaw ye sɔgɔma in na an bɛ taa cun Kidal Keba an bɛna na baabu mun f'aw ye anw yɛrɛ ka ɲinini b'a la k'a sababuya kɛ a waati an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'an bolo da ko dɔw kan o kumaw an bɛna na olu fɔ a la Mali wolomasiri tabaw olu ye sɛbɛn minnu k'a nɔgɔnni fɛ ani minnu tun bɛ ko ɲɛmɔgɔya la olu ye kuma minnu fɔ ani ka sɛbɛn minnu bila an bɛna na dɔ ta olu fana kɔnɔ min ye MINUSMA ale fana tun bɛ an fɛ a waati ale ye laseli kɛ bamanci jɛkulu fana olu fana kumana a ko waati ka ɲɛfɔli kɛ a la Keba an ka mɛn don jumɛn ma mɛ kalo tile 17 san 2024 ko mun de kɛra Kidal Keba ɲina o y'a san 11 ye mɛ kalo tile 17 san 2014 min ye Mali kɔnɔ a waati kalata kɛra ka ban pewu Ibrahim Boubacar Keïta ale ye se sɔrɔ a kɛra jamanakuntigi ye Keba bɛɛ lajɛlen sɔnna a ma ko min ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama ye k'a ka taa ni fanga ye san 2013 san kun do Keba o se sɔrɔlen ale y'i wasa don maa min na k'o kɛ premier ministre ye Keba o kɛra Umaru Tatamli ye nka i bɛ fanga mara cogo dɔ Keba a kumaw ka ca
fangamara kɔnɔna na fɔngo ɲɔgɔn nana ye Umar Tatamli kɔ ale y'a ka démission ma kɛ keba k'a fɔ ko ale bɔra premier ministre jɔyɔrɔ la o nɔgɔnin fɛ avril kalo tile 5 san 2014 Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ la ale ye danaya ta k'a da Musa Mara kan k'o ka bila Tatamli nɔ na Tatamli min n'a kun y'o sugandi septembre kalo kɔnɔna na san 2013 ka o nɔrɔ bila ni Musa Mara ye Musa Mara min ni ale yɛrɛ tun ye a waati keba ministre so dɔ tun bɛ min bɛ dugu la politique de la ville dugu marali cogo Musa Mara tun b'o de kunna a bɔr'o de la ka na kɛ premier ministre ye Ibrahim Boubacar Keita ka danaya dalen a kan Musa Mara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko kalan kɔni o y'a labɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko mara kamabɔli hukumu kɔnɔna na premier ministre i kan ka wuli ka t'i ka maradenw lajɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ye munumunu Salo boloda a ye Tunbutu kɛ ka taa Gawo kɛ Kidali taga kebaw de kuma cayara kosɛbɛ maa caman y'a ɲini Musa Mara fɛ nin ko in bɔ jɔ fɔlɔ min ye Kidali ye denmisɛnw kunungo u ye mankan kɛ nin kalo mai kalo tile 16 mankan cayara Kidali kɔnɔna na e k'i ta in bɔ jɔ fɔlɔ keba Musa Mara ko ale bɛ taa Kidali koyi wa ale Kidali ye Mali marabolo dɔ de Mali préfet b'a kɔnɔ Mali gouverneur b'a kɔnɔ Mali policiers bɛ yen Mali gendarmes bɛ yen Mali baarakɛlaw bɛ yen keba kuma nana caya kosɛbɛ min ye pankuru fɔlɔ min kun kan ka wuli ka taa ni Musa Mara ninnu ye a yirala k'a fɔ ko pankuru tɛ se ka se yen sabula bugunatigɛ minnu b'o la a n'o ko kɛcogo Gawokaw fɛ yen u nana ye sa k'a fɔ ko min ye Mara ka tagali ye ko a bɛ tali kɛ min yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye bɛn keleya ni cɛfɔni kanbɛn ye ko a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o de la min ye ministre a waati n'o ye Wolomasiri Tabaw ka ministre ala ma hinɛ na Sumelu Bube Mayiga ale taara Gawo kɔnɔna na kalo tile 16 keba ka taa kɛnɛ lajɛ a ko bɛ cogo di Bube segilen ka na keba ale ko k'ale tɛ se ka taa tuguni ko taali yɛrɛ ko k'a bɔ a ma koyi k'u jija k'a ka se ka labɛn ka ɲɛ keba waati maa minnu tun bɛ Musa Mara nɔfɛ n'anw yɛrɛ sera k'an hakili to olu tɔgɔ la o ye Sabi Uldu ye ale tun bɛ IBK ka gouvernement kɔnɔna na Sada Samake Awaba ka taa se min ye Musa Mara yɛrɛ ma a waati an ka gouverneur Kidali kɔnɔna na o ye colonel Adama Kamisogo ye maa timinandiba an n'a ye baara caman kɛ Kidali kɔnɔna na ani waati min na kalatakow la waati fana na an n'a ye baaraw caman kɛ keba Kidali kɛlɛba filanan in a tɛmɛna maa jumɛn ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ni Musa Mara ka taali ye o ye maa minnu bɛ yen n'o ye Bamanci jɛkulu ye n'o ye marifa ta Kidali kɔnɔna na olu de y'a yira sa k'a fɔ ko Mara ti don yen koyi ko daminɛ min ye jɛkulu wɛrɛ ye n'o ye Asiya ye ale ko ale sen kun tɛ don kɛlɛ in na sabula min ye bɛnkan o tun bɛ Mali ale ni diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min sɔrɔla Wagadugukaw fɛ yen n'o kalata y'a to Ibrahim Boubacar Keita ale sera ka sigi mais kalo la sa min ye Musa Mara ye a ko ko ale na taa koyi keba Mara ye denmisɛnnin min ye a galabu ka kɛnɛ a timinan ka di nka kabini Mara bɛ Gawokaw fɛ taama na kalo tile 16 denmisɛnninw caman bɔra Kidali k'a yira k'a fɔ k'u tɛ jɛn n'a nali ye min ye MINUSMA maaw ye olu yɛrɛ kun ye wuli ka jɔ kɛ sa yaasa ka se ka ko in labɛn cogoya la o de la Sumelu Bube ale kɔnna ka taa yen nka min ye a ko in gɛlɛyara kosɛbɛ u y'a yira la sa k'a fɔ ko min ye Sumelu segilen ka na ale nana kɔmasegi baara kɛ keba novembre kalo kɔnɔna na san 2013 Umar Tatamli ale fana tun ye Kidali taga boloda koyi o kuma fɔlen Kidali dugu kɔnɔna bɛ ɲamina ɲɔgɔn na maaw karila ɲɔgɔn na MINUSMA ale yɛrɛ ɲɛmaa tun bɛ min b'a ɲɛmaa la waati o ye Bert Conders ye u ko ko nin ko in ko Tatamli ka tagali bɔ a bolokɔrɔ fɔlɔ Tatamli sɔnna o ma taa Musa Mara ta fɔlen Bert Conders kelen ale ni lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan u y'a yira Musa Mara la k'a ka taali ma labɛn k'a k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko sabula olu ma labɛn u k'a to u ka labɛn yaasa min ye taali ye a bɛ se ka sigi bɔlɔ kelen kan cogo min na baaraw bɛ se ka kɛ keba MINUSMA mɔgɔw ka sɛbɛn dɔ y'a yira k'a fɔ ko ka kɔn Musa Mara taali ɲɛ min ye kalo tile 16 wuli ka jɔ
MINUSMA sɛbɛnw ni laselikɛla minnu bɛ yen olu y'a yira ko maa 19 ko olu joginna o ko senfɛ anw yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw y'a ɲininkali kɛ u y'a yira Kidal dugu kɔnɔ ko maa 3 de joginna o ko senfɛ min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in ye denmisɛnninw de labɔra jagoya la yaasa u ka se ka mankan ci MINUSMA ale y'a yira a don k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka maa dɔw k'u ye degun sɔrɔ ko sabula ko gaz lacrymogène ko ye olu ka maa 2 olu fana kirikirima kiba ni yɔrɔ in na maa bɛ kan ka ɲininkali kɛ maa 20 de bɔra ka taama in kɛ maa 20 ka gaz ka taa ci o la ka se ka kɛ ka MINUSMA mɔgɔw kirikiri yɔrɔ kɔni o tun tɛ mɛncɛn tuguni nka an t'o nɔfɛ mais kalo tile 17 kabini sɔgɔmada joona fɛ Kidalikaw y'a yira an na k'a fɔ ko maaw bɔlen n'u han ko dugu faamɛ minɛlen don k'u t'a fɛ Musa Mara ka se yen o bɛɛ n'a ta tuguni welewelemada kɛra jɛkulu marafatigi minnu tun bɛ Kidali dugu kɔnɔ sabula a waati jɛkulu minnu tun bɛ Keba a bɛɛ lajɛlen ye marafatigi ye wa u tun tɛ sɔn fiyewu armée kɔni tun bɛ yen Mali gouverneur tun bɛ yen Mali sɔrɔdasiw tun bɛ yen nka u tun bɛ cogo min na Keba kan 1 a bɛ fɔ min ma kan général Sumare u tun b'o de kɔnɔna kuluwo kɛrɛfɛla la maa si tɛ se ka bɔ ka foyi kɛ dugu kɔnɔ polisi denmisɛnnin caman tun bɛ a waati fana olu fana k'u sago tɛ dugu la nin jɛkulu marafatigiw olu de kɔni k'u sago bɛ dugu kɔnɔna na min ka d'u ye n'u ye min fɔ o de bɛ kɛ u ni MINUSMA kun bɛnnen don kɛlɛ don Musa Mara ka taali kɔfɛ kɛlɛ min wulila Keba min ye Bamanci jɛkulu MNLA maaw tun b'a la Asiya mɔgɔw tun b'a la MA n'o ye arabu ka tɔn olu maaw tun bɛ a la Musa Mara ale yɛrɛ y'a yira waati k'a fɔ ko min ye nin ko in ye k'a ɲaamina ɲɔgɔn na min ye ninjuguya wale ni Bamanjan wale kɛbaaw ye k'olu caman yera a la k'olu ye o waleya kɛ a waati MNLA ni MINUSMA mɔgɔw ni faransikaw y'a yira k'a fɔ k'olu ma o mɔgɔ ye ko nka ko min ye Asiya ye ko kɛlɛkɛcɛ caman kɔni k'o ye akibi mɔgɔkɔrɔw ye ko a na kɛ olu ye Keba babu nana gɛlɛya min ye taali a tɛna bɔ a ma Musa Mara kɔni a y'a ka wulikajɔ boloda balawu ale ni kati gɛlɛya o tun bɛ dugu in kɔnɔna fana ka fara o bɛɛ lajɛlen kan a nana ye k'a fɔ sa Kidali yɛrɛ kɔnɔna nana minɛ ka kalaya kosɛbɛ colonel Adama Kamisogo ni ale kun ye an ka gouverneur a waati chef d'état-major o tun ye général Mamani Touré ninnu bɛɛ lajɛlen kun fɛla tɛ taali ye Keba nka premier ministre ko ale bɛ taa koyi ale nana ka ban a ye tumutu kɛ a ye gawo kɛ mun b'a bali ka don Kidali ye Mali fan dɔ de ye maliyɛnw de bɛ yen Keba waati kɛlɛdagatigiw o tun ye général Djidje Dakoye ani Alhaji Gamu olu fana tun bɛ ko in na Mali ale ta fan fɛ ko nana gɛlɛya kosɛbɛ sabula min ye faransikaw ye olu ko n'o y'a sɔrɔ ko maliyɛn minnu tun bɛ a waati n'o ye maa 700 ye sɔrɔdasi la jɛkulu marafatigi minnu fana tun bɛ yen olu fana kun ka ca olu bɛ taa se maa 1000 ma Musa Agachara Tumani ka fɔ la a waati min ye Barikani maaw ye yan'u ka kɛ Serval ka yɛlɛma u y'a yira k'olu tun ye sɔrɔdasi faransitaw k'olu tun bɛ maa 32 ka taa maa 45 ɲɔgɔnko la ko olu de kun ka o bɛ yen ko wa k'olu yɛrɛ ma se ka u sen don kɛlɛ in na dɛ ko waati min na olu nana ye k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ se ka lajɔ cogoya si la k'olu seginna ka n'u ka kan kɔnɔna na ko k'u dabɔ kuma bɛɛ lajɛlen na ko in yɛrɛ kɛra sa maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ MNLA kɛlɛkɛcɛw Asiya maa ɲaaminiw maa sugudɔnbaliw an'an ka wolomasiri tabaw olu de karila ɲɔgɔn na maa minnu tun bɛ yen n'o ye MINUSMA ye olu minnu kan ka kɛlɛban kɛ olu ye duuru don fiɲɛ na k'u yɛrɛ ɲini Keba cɛ dɔ gɛnna ka bɔ an ka jamana kɔnɔ yan a tɔgɔ ye ko Guillaume Ngefa a don a ye sɛbɛnni kɛ MINUSMA ka sɛbɛnnikɛ sira kan k'a yira k'a fɔ ko min ye Mali kɛlɛkɛcɛw ye n'o ye armée ye k'o de taara baga Bamanci jɛkulu ma u sigiyɔrɔ la yɔrɔ nin cɛ in kɛ don kuma caman fɔra Bamakɔ kɔnɔ a so nin kɛlen ka nin kɛ Guillaume Ngefa ale de ye nin sɛbɛn nin don MINUSMA mɔgɔw ka bɔlɔlɔ sira kan k'a yira k'a fɔ bɛɛ la ko jɛkulu marafatigiw tun bɛ yen ko foyi tun t'u la Musa Mara ko ale ka taali ye a ma kɛ a nɔgɔnni fɛ sabula mankan wulilen olu yɛrɛ y'a ɲini sa ka se ka a ka tagali Kidali k'a bila nɛgɛ kanɲɛ 12 ani miniti 30 yaasa ni dugu basigira o senfɛ sa MINUSMA hélico de y'a ta Keba ka taa n'a ye ani ka tila ka faransikaw ka hélicoptère de b'a fɔ ma ko Tigre u y'o kɛ ka escorteli kɛ min ye pankuru ye a taara jigin MINUSMA ale de ka kan fana kɔnɔna na dugu kɛnɛka dafala la ale ni pankuru jigikɛla min bɛ Kidali olu fana tɛ kelen ye Musa Mara selen
atara nga surasu olu be yoro mina no e kan kan general Sumare atara yi o ya soro surasi kelen fatura ayi tasibla ke o su kuna mara bora esa akoko fo akata gouverneur de la yene sa keba ministre mago kulu sega dene gatana gouverneur la de mara koko Mali wulu masiri tabaw be aduna Mali wulu masiri tabaw uluga gungon uluga minangon nana keba uyu kunda gouverneur kan ka damine sa nege kanyeta ani woro no lanzara temene fukata se nege kanyeta ani wolonvla ma 80 minutes bisabayi mugu koni gwani no kosre minye Mali aleni bamanchi jagulu ni nyanche kele nana buka gele kosre mara nunu sira ka labo katanu le ministre alega kanko nana anaka délégation mogo katulu blay kele koni nana ke kataba nani nye minye jekulu marafatugu be ga deme tugu na be ga demeti panguru ulufuna tume barala adu minisma mau ulu koni ya ira sakulu kunteni kele kenenga nga mabi yere nyini nga panguru munu kumega munu ulu kumega mumbara sugu ke Mali wulu masiri tabau ulu kuntlara ka sega yoro bela jele mina keba kele konnana uye yoro be mina ka bela jele ngutai nga nege kayen tan sababe teme wati mi ko nana nyami de afregete yele mana peu mi ye demen bora yoro kana ma shita do awati Fransika arajo sodo tuma anfea ale de prepare ya fo ko mi ye don ko yele mana nyama horo ko bamanchi jekulu kuye gouverneur amine o kofe tuguni bamanchi jekulu yele ga la selisra o fe bolola ga ulufana ya kibara di mi ye wula fo tara ga kibara wera o di tuguni kibanga mamunu tume gouverneur ko na ibulu donwa o ya nga préfet anga sous préfet mamunu me nulu kunana nulu Musa Mara mega pma nu tara ka ulu sigilen to yi bina na ke ulu de ka kulu de nikena karaba kulu de faga akoin senfe wale ye degun taman bala se kidal kona na wati sabula beni fitini min tumbe no kun kelo no ka to jamana do nga sega sigi anga sorasu nga sega barake anga polisu nga sega barake akollo na ke o bela jele yi sabula ulu bela jele mbara pew kana u yere soro fo dugu togo edi fo gawo ulu na fo gawo de hukumu konna na sa ayira ka fo ko koin akololo folo kara minye anga tamasien fa tumbe yo bela jelen tigi ka boyi kalo tletan segi minye shuye o ya soro ministre ni mawaraw ulu konna na do dugu konna na saka kimeli damine bamanchi jekulu dugu fame pumbe ulu bulu Mali armée ale bora ki kunda gawo ka kanaye ani kelega chew bela jele benga nyini na sa ko ya samiye benga yi obusega soro tugo mi keba ibaro mami na no benga papier ko yena wa Mauritanie jamana kuntigi koro mimbi sa otere Mauritanie jamana kuntigi koro de bora Mauritanie kana o benga ine sorale Mali yɛrɛ de ko sako mi accord de Wagadugu nye k'ale to la tuguni ko an ka taa accord kura dilan Algérie kaw fɛ keba Musa Mara ka tagali min ye bamanci wale ni juga wale kɛbaw ye ka taa fara jɛkulu marafatigi minnu tun bɛ yen n'o olu ye wulikajɔ kɛ Kidal kɔnɔna na lamaga nana to sa Mali yɛrɛ sina ka dugu bɔra Mali bolo ten ka di olu ma MINUSMA bɛ yen nka ni min ka di olu ye o de bɛ kɛ taama kɛra an ka drapeau kan o de la ka faliw bila ka taama o de la sa avril kalo tile wɔɔrɔ o tun bɛ ɲɛnajɛ kɛ k'u y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta MINUSMA tun bɛ t'o kɛnɛ kan lasigiden minnu b'an fɛ yan nanzaralakaw tɔgɔ la o bɛɛ lajɛlen tun bɛ t'o kɛnɛ kan o tun b'o ɲɛnɛmaya keba min ye kimɛliw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a nana ye k'a fɔ ko in jɔn ko Ala a datigira an ka jamana na fɛn caman kɛra ko in senfɛ sabula hali guerre ko kumaw an kun y'o bɛɛ lajɛlen fɔ an ka GCA min tun bɛ yen n'o ye GCA balansa n'o tun bɛ ANEFIS olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛla ka taa fara kɛlɛkɛcɛw kan nka tiɲɛna Ala ko tiɲɛ kɛlɛ tiɲɛna an bolo kɛlɛ tiɲɛnen sɔrɔdasiw y'u kunda Gawo kan ka se k'a lajɛ ka labɛnni kɛ keba san 11 waleya in tɛmɛnen bi an bɛ cogo jumɛn na bi min ye maaw ye olu sɔrɔla wolomasiri tabaw ka gun kan k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kidali kɛlɛ kɔfɛ san 8 olu nalen fanga la u ye bolodali kɛ bi san 11 Kidali kɛlɛ kɛlen kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ an ka maa caman de tora ko in senfɛ min ye
su maa si tɛ se ka o da fɔ hali bi kidalikaw u yɛrɛ bɛ k'o sɛbɛntiya nka tariku la a bɛ se ka yira k'a fɔ ko a don Mali ye kɛlɛ a ma se sɔrɔ kɛlɛ la nka Mali a ma wulikajɔ dabila Mali a ma cɛsiri dabila Mali a ye baara kɛ min ye malidenw ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ an ka maa mafalen caman binna nka cɛba kelen bɛ yen f'an k'o tɔgɔ fɔ o ye Mamadi Kamara ye Mamadi Kamara Kidali kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen kɛra k'ale n'a ka cɛdenw to ɲɔgɔn fɛ u y'u jɔ u jɔyɔrɔ wa hali kɔsa in na yanni IBK ka bɔ fanga la an taalen Kidali u b'a fɔ o ma ko armée reconstituée Kamara in de tun ye ale ɲɛmaa ye Wolomasiri Tabaw tɔgɔ la fo waati min na u nana fɔ sa k'a ka na a coginna a da de la marifa y'ale sɔrɔ a da de la n'o tɛ a n'a ka cɛdenw u ye kɛlɛ kɛ fo ka taa fo ka olu kɔni ka position u y'u jɔ u jɔyɔrɔ nka an ka maa caman ni tora la dɛ an bɛ se ka min fɔ bi o ye k'a yira sa k'a fɔ ko tasibilaw olu baaraw kɛra Kidali yɛrɛ kɔnɔna na min ye Asimina tɔɲɔgɔnw ye olu ye wulikajɔ min kɛ ka cɛsiri min kɛ ka nin baara ko min ɲɛna n'o tun degunna an ka jamana bolo ka hɔrɔnya segin an ma an ka maa binnu k'u su k'u ɲɛji cɛ min ye jamanadenw ye k'u nimisi wasa keba o foli fana kan ka kɛ an ka Wolomasiri Tabaw ye cɛsiri ni baara ni timinandiya gɛlɛya mun yira 17 mai la k'o nɔgɔ k'o ka bɔ yen pewu ka Kidali ta bi k'a sanuya ka baara k'a kɔnɔ ka basigi k'a kɔnɔ ka lafiya k'a kɔnɔ ka baaraw boloda ka tila ka lakana sinsin yɔrɔ la yɔrɔ min ni maa yɛrɛ kun jigi t'a kan tuguni Wolomasiri Tabaw u y'o baara min kɛ Asimina tɔw u kan ka fo o la u ka baara la kiba an bɛ se ka mun fɔ min ye Mali ka préfet ni sous-préfet 6 o de ni tora ko in senfɛ kiba u y'u ni kɛnɛ karaba de a fɔlɔ o ye Amadu Belko Ba ye ale tun ye Kidali yɛrɛ cercle préfet filanan o ye commandant Mori Jara ye ale tun ye Tinɛ Sako préfet sabanan o ye Dirisa Kulubali ye ale tun ye Abe Bara préfet adjoint chef Seydou Sisuma premier adjoint ale tun ye Tesaliti préfet ka adjoint dangan fɔlɔ ye min ye capitaine Mamadou B Touré ale tun ye sous-préfet Bogosa lieutenant colonel Paul Marie Sidibe ale tun ye sous-préfet Tenza Waten maa caman wɛrɛw bɛ yen olu joginna ko in senfɛ marifakisɛ bɛ a dɔw la hali bi maa 32 fasodenw na olu dɔw yɛrɛ ye degun sɔrɔ 12 taara olu la ka t'u fili magasin dɔ kɔnɔ k'u bolo 2 siri u kɔ hali sini maa t'a dɔn olu ka ko kɛra cogo min na fenêtre tɛ so min na min ye bi ye sa k'a fɔ nin kalo tile 11 tasibila belebeleba o kɛra ninnu maa ninnu ye di hakililajigi kɔnɔna na an bɛ taa Sidi Alimedi Agbaka ale ye min sɔrɔ a don Kidali kɔnɔ an ka jɛ ka o fana filɛ. 17 mai 2014, 17 mai 2025, 11 ans. Jour pour jour, les administrateurs et des braves soldats en mission pour la mère patrie ont été assassinés par une bande de terroristes avec le soutien des ennemis du Mali. Le 17 mai 2014, c'est vers 8h30 que les terroristes logés dans ces grands bâtiments ont commencé à tirer sur le gouvernorat de Kidal sous les yeux complices de la MINUSMA et de la force Berkane. Pendant 9 heures d'horloge, les FAMA ont fait face aux attaques des terroristes. Malgré le manque de munitions, la complicité du vecteur aérien de Barkhane et MINUSMA, les renseignements au profit des terroristes. Ainsi, après le départ de la délégation, le gouvernorat tombe entre les mains des GAT. Les braves hommes sont tombés, les armes à la main, comme le lieutenant Mamadou Doumbia. Malgré une blessure, il a combattu comme un lion pour protéger ces hommes au nom de la mère patrie. Il est de notre devoir aujourd'hui de nous rassembler devant leur tombe au nom du haut commandement militaire pour communier avec leur esprit, pour prier pour leur âme et pour leur dire que leur sacrifice ultime consenti ne sera jamais vain. Les événements de mai 2014 nous ont arraché des administrateurs chevronnés, mais aussi des officiers d'une valeur rare, tels que le colonel Faisal Akba. Des hommes qui ont servi avec honneur et qui ont payé le prix ultime pour la défense de notre nation. Tout le monde est là. Nous avons un devoir de mémoire pour ces victimes, administrateurs civils et représentants de l'État.
toutes les victimes civiles et militaires de ces événements qui nous ont affectés en 2014. C'est un devoir de mémoire, de rappel de ces événements pour que nous qui sommes derrière eux, nous restions vigilants. Dieu merci, alhamdulillah Rabbil Alamina, aujourd'hui l'État est là et valablement est représenté par les représentants de l'État. C'est une fierté pour nous tous aujourd'hui. Nous prions pour le repos éternel des âmes de nos disparus. Après plus d'une décennie, la mémoire de ces martyrs est célébrée par les autorités régionales et les officiers FAMA au Caire de Kidal qui respirent le Mali grâce aux efforts consentis par les autorités de la transition, des efforts qui ont permis de reprendre Kidal et surtout d'assurer avec succès les renforcements et la reconstruction de notre outil de défense et de sécurité. Une belle victoire de l'armée malienne qui a su surmonter les aléas d'une page noire et écrire avec fierté son nom dans l'agenda d'une armée à la hauteur des défis de l'ère. Dugutaga mobili dɔ ni ale kun bɔra Kaji ale ni Wabariya Gao marabolo kɔnɔna na jɛkulu marafatigi lakodɔnbali dɔ moto sanfɛ u binna olu kan nin kalo in tile 16 maa ninnu kun kan ka taa sugujɔ de la a yera sa k'a fɔ gunzure yi o fanfɛla la sa bintara k'u kan yen dɔw kɔni ye mugu ci ka mugu ci o ka mugu ci sofɛrikɛ ale jagoyalen k'i jɔ u ka sɔrɔ sa ka maaw da u disi ka nɔnɔ carton minɛn minnu b'u bolo téléphone portable ni a tɔw bɛɛ lajɛlen k'olu bɛɛ lajɛlen salo ka b'u bolo min ye marifakisɛ kɔni ye dugutala in kelen sɔrɔ u y'o ta ka na n'o ye Gao ale dɔgɔtɔrɔsoba o kɔnɔna na kabini Mali ni Algérie ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in daminɛna taji ale sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ min ye an ka jamana ale Kidali yan fan fɛ Tombouctou Gao ani Menaka yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la sa comme Algérikaw ka minanci ka don an fɛ yan gouvernement ale wulila ka jɔ kɛ ka ɲɛsin an kɛrɛfɛ jamana ma n'o ye Niger ye olu n'an yɛrɛ bɛ AES kɔnɔna na bɛnkan sɔrɔla Mali ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn minnu bɛɛ lajɛlen na ɲamɛkaw fɛ yen o b'a yira sa ko min ye Nigerkaw ye san 3 nata in na olu kan ka taji di an ka jamana ma min ye Mali yɛrɛ a bɛ se cogo min na ka taji sɔrɔ yen fanfɛlaw la bolonɔbila sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Nigerkaw fɛ yen nin kalo in tile 16 tɛmɛnen in na Mali ale ka ministre min bɛ jagoko kunna ka taa fara sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tajiko ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan Fafere Kamara ale de ye Mali lasigiden ye Marokokaw fɛ yen nin kalo in tile 14 a ka lasigiden sɛbɛn a taar'o di Marokaw ka masakɛ ma n'o ye Mohamed Sisi ye a yera sa k'a fɔ waleya in kɔni kɛra min ye masakɛ yɛrɛ ye tiɲɛ don a fari man d'a la sisan nka o n'a ta bɛɛ a yɛrɛ y'a ŋaniya min ye Mali lasigiden n'o ye Fafere Kamara ye a k'o ka sɛbɛn minɛ a yɛrɛ bolo la waleya in kɛra sababuya fana ye Mali lasigiden ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin masakɛ ma n'o ye Maroc masakɛ ye Mohamed Sisi k'a fo ka waleɲuman dɔ général d'armée Assimi ani Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ye sɛbɛn ninnu dili kɛnɛ kan sa u ka jamana ni jamana cɛ siranama ministre tun bɛ yen yiriwali baara mun kan ka kɛ Maroc ale ni Bamako ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila in k'u bolo ni ɲɔgɔn ma cogo min na sa masakɛ kɔni y'a ka kumaw sinsin o kan a ye foli tanu kɛ sa ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma bɛ wuli ka jɔ min na bi yaasa Mali ale ni Maroc ka bolo ni ɲɔgɔn ma a bɛ se ka to senna cogo min na bɛɛ ni kelenya basigi ni lafiya min ye an ka fanfɛ bolo fɛ u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na nin waati in na énergie a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ kurantigɛ barika kɔni dɔ bɔra la nka halisa maaw b'a fɛ a ka lafiya ka don a la kibaru de la sa maa caman kɛlen don k'a yira bi k'a fɔ ko i n'a fɔ jamana caman b'a kɛ cogo min ye kuran sɔngɔ ye ɲɛmaaw kan k'a lajɛ ka sɔngɔko k'a lajɛ sabula maa minnu bɛ yen n'olu ye cakɛda belebelebaw ye kuran man ka feere olu ma sɔngɔ kelen na i n'a fɔ a bɛ feere maa tɔw ma cogo min na jamana bɛɛ lajɛlen bɛ k'a lajɛ bi ka falen don o ko la min ye magobatigiw ye diɲɛ senkolaw ye baarakɛyɔrɔba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ kuran bɛ feere maa tɔw ma cogo min u n'olu ta kan ka bɔ ɲɔgɔn na sabula min ye kuran ye baarakɛminɛn de don jamana ale kan ka hinɛ ɲɛji musaka sesi fɛnw ma o fɛɛrɛ kan ka sigi sen kan maa mafɔlen dɔw bɛ hakili jagabɔla a la ko n'ala sɔnna a ma n'u tilara keba u bɛna n'a danganamaya bɛɛ lajɛlen sabula u y'a ye k'a fɔ bi fura dɔ fana ye
kuran feere cogo ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu ka guwaw man bon olu ka kuran sɔrɔ hakɛ min na min ye jamana magoba ni sengolabaw ani izintigibaw olu man ka kuran sɔrɔ o sɔngɔ kelen na i n'a fɔ a bɛ kɛ fan tɔw olu fɛ cogo min na douanelakaw olu ka baara barosigi min tun bɛ an fɛ yan n'o ye AES douane ale baara kɔni kun cɛra inspecteur général de douane Amadu Konate ko a ye wasa sɔrɔ kosɛbɛ ale min yɛrɛ ye Mali douane ɲɛmaa ye ani farafinna an fanfɛ bolo diɲɛ seleke naani tɔ la douane ɲɛmaaba fana don dangan don a y'a yira sa k'a fɔ k'u ka baara kɔni kɛra danaya ani tilennenya kɔnɔna na wasa sɔrɔla la sabula bɛɛ lajɛlen kun tilenna kun ye kelen ye laɲiniba 7 u sera k'o sigi sen kan min ye 2 ye o bɛna na lawaleya teliya la min ye 5 ye o bɛna na lawaleya teliya la 2 tɔ min kɔni bɛ yen sa k'u bɛna na fɛɛrɛ sɔrɔ o la o bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa jamana in olu bɛ se cogo min na ka fɛn min y'u ka lajɛ laban ye Togokaw fɛ Lomekaw olu fana kun y'a yira sa k'u b'a fɛ k'u sen don nin ko in na nka a yera k'a fɔ baarakɛminɛn min bɛ olu bolo bi n'o ye CEDEAO baarakɛminɛn ye nin jamana 3 in kɔni tɔgɔ bɔlen don o la nin waati in na donc min ye baara ye u k'a sigi u yɛrɛ tɔgɔ la u 3 ka se k'u ka baara kɛ douane kunda o de ye nisɔndiya ye wa a fɔra ka bɔ ko gɛlɛya minnu kun bɛna na kɛ mun fɛn fɛn kun bɛna se ka kɛ gɛlɛya ye fɛɛrɛ sɔrɔla la ala ni douanelakaw yɛrɛ ka hakili jagabɔ ani u ka maa mafalen minnu bɛ olu ka bilasiraliw ɲɔgɔnye bɛ kuncɛ tuma min na sa bɛnkan 7 in kɔni na 5 a nɔgɔnin fɛ u jɛra n'o ye u ka se ka kɛ joona tɔ 2 o na yira ɲɛmaaw la fɛɛrɛ ni dabali ka se ka sigi inspecteur général de douane Amadu Konate ko a bɛ fo douane tɔw bɛɛ lajɛlen foli ta ka ɲɛsin a ka maaw ma nin ko in labɛnna cogo min na bonya ni karama kɔnɔna na ani u sera ka se fana ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na cogo min na Mali jamana kɔnɔ ko ka foli ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma o ko hukumu o kɔnɔna na yaasa min ye douanelaka minnu bɛ AES kɔnɔ bi u bɛɛ lajɛlen ka miirina u ka taabolo bɛɛ lajɛlen u ka se ka kɛ kelen ye nin waati in na min ye ɲɔgɔndanw ye san laban ɲɔgɔndanw ye o bɛ ka se ekɔli ko ale bankun kan yaasa ka se ka dɔbɔ yuruguyurugu la ani dɔrɔgu tali la sa taama belebeleba o sigira sen kan kalanso ɲɛmaaw fɛ min ye taama in ɲɛ ale bɛ tali kɛ mun na ko san laban ɲɔgɔndan minnu bɛ nalen sa denmisɛnw bɛ se ka u yɛrɛ tanga cogo min na yuruguyurugu ni namaraw kɛliw ma ka sɔrɔ k'u bɛ jaabiw ɲini jagoya la k'u to ɲɔgɔndan kilasiw kɔnɔna na min ye dɔrɔgu fana u bɛ se k'u senbɔ la cogo min balasuki n'o ye taama in ye sa taama in kɛra Kayikaw fɛ tugun a kɛra Kulukoro Sikaso Gawo ani Mali fan caman fɛ yaasa sa ka kunnafoni di maaw ma kunnafoni minnu b'a to sa denmisɛnninlakaw bɛ se k'u yɛrɛ tanga nin fɛn 2 ma min ye ɲɔgɔndan fana bɛ se ka kɛ bonya ni karama fana kɔnɔna na Keba ekɔli karamɔgɔw ko k'olu lakana dɛ ko sinon ko denmisɛnnin dɔw b'a fɔ k'u b'u gosi nin ye kuraya ko la dɛ anw kɔni tile la nin kun tɛ yen surveillant ka taa jan da o fana ye k'a b'o fana dasi nin kɔni ye ko kura ye anw kɔni tile kɔnɔna e yɛrɛ mana tila yɛrɛ i bɛ taa i ka min bɛna kɔfɛ i bɛ t'o de labɛn wa i bɛ taa jan da direct mɛtiri de ɲɛ mɛtiriw fana ko k'u lakana ko ka lakana sigiliw fana tɔgɔ la ko tiɲɛ don taama bɔra kɛra ka taama kɛ ka fɛnw kɛ nka k'u tɔgɔ u hakili to la baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o o ye Adra ye ale n'a bolofaraw Tomiyankaw fɛ olu tun ye barosigi sigi sen kan barosigi min b'a to sa min ye maanifinw yɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni hinɛ kɔnɔna na u bɛ se cogo min na k'u hakili to maaw la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na Mali Burkina Faso ale ni Mozambique o jamanaw don a yɛrɛ sa k'a fɔ ko baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye Adra Mali ye AFAD ale ni dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka bɔ Alimanikaw fɛ yen olu kɔni musaka di nin barosigi in ka se ka sigi sen kan sisan an bɛ taa Seko ani Dɔnko ale kɛnɛ kan. Leka wuli kija Seko ni Dɔnko Maliba kɛra anw ta ɲina kɛra anw saɲɛ Gambikaw fɛ san o san jɛrɛ dɔ bɛ kɛ min ye farafinnakaw olu ka maa minnu bɛ yen n'o ye maa mafalenbaw ye maa minnu bɛ yen n'olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ u ka jamana marali la n'u b'a fɔ ma sa ko Euro Awards
o tako ɲinanta o hukumu kɔnɔna sa o ɲɔgɔndan kuncɛli hukumu kɔnɔna a yira sa k'a fɔ ko Gambi faba yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Banjul ye ɲinan jɔnjɔn ko u ye Asimi Goyita de sugandi ka baara a n'a ka tilenna n'a ka laadiriya faso kanu ani cɛsirili yaasa ka jamanadenw bɛ se cogo min na ka lafiya o kɔni barosigi kɛnɛ sigira sa dumunikɛ kɛnɛ belebeleba min ye jɔnjɔn in sa a dira maa min ma o ye Mamadu n'u b'a wele ko Kumbuna Jara ye ale kun taara sa minisiriso min bɛ Seko ni Dɔnko kunna ani dunanjigiso ale de y'o secrétaire général ye kɛnɛ ka ye sa maa falen wɛrɛw caman tun bɛ yen i n'a fɔ an yɛrɛ ka fɔlikɛla ŋana n'o ye Cheikh Tidiane Seck ye ale tun bɛ yen a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye nin jɔnjɔn min dilen filɛ nin ye salongo sa o kun nana ka na ɲɛfɔ Mamu Dafe ko min ye nin jɛrɛ in kan ka kɛ jɛrɛ in bɛ kɛ sa yaasa ka se ka jɔnjɔn di jɔnjɔn min bɛ tali kɛ min ye Gambikaw olu ka kunnafonidilaw olu de ka hakilina don min ye kunnafonidila min yɛrɛ bɛ n'o ye Fatu Kamara ye ale de kɛlen don ka nin miirida in sigi san o san farafinna cɛba dɔ k'o ta k'o sugandi ka se ka nin jɔnjɔn in d'o ma a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ani a farafinna dɛmɛliko hukumu kɔnɔna na ɲinan ta o bɛnna général d'armée Asimi ma jɔnjɔn a dira an ka jɛkulu maa minnu tun bɛ sa olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ nisɔndiyara u ni jɔnjɔn kan ka segin ka na Bamako kɔnɔna na jɛrɛ in ale kɛra sibiri tɛmɛnen Burukinakaw fɛ yen olu ye Toma Sankara ale kɔni ka kɛnɛ sigi kɛnɛ min n'o bɛ se ka kɛ tasibila yɔrɔ ye mémorial belebele sa u y'o dilan ni muzole ale yɛrɛ tɔgɔ la a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin fɛnba in kɔni ye sa yɔrɔba in ye a kurumokarili hukumu kɔnɔna na sa u ye wele bila Mali jamanakuntigi ma ale fana ye wasa don an ka Seko ni Dɔnko minisiri n'o ye Mamu Dafe ko ka taa ale jɔyɔrɔ fa nin kɛnɛ ka baara in kɛra nin kalo in tile 17 Burkina Faso kaw fɛ Wagadugukaw fɛ ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye Capitaine Ibrahim Traoré ye min ye Burkinakaw ka premier ministre ale premier ministre o tun b'a kɛnɛ kan ka taa fara Tchad premier ministre kan ale ni Sénégal premier ministre Mali ministre min bɛ Seko ni Dɔnko kunna sa olu ye dunanw ye minnu nana kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ ko Ganakaw olu fana tun bɛ yen Côte d'Ivoire ka taa fara an lamini jamana caman maa caman kan olu fana ka maaw tun bɛ ka taa fara Niger fana ka ministre tun bɛ yen u y'a yira sa ko mémorial in kɔni nin ye ale kɔni dilannen ye a ka laɲini ye min ye sa o ye k'a fɔ sa Toma Sankara ale ye miirina minnu kɛ a ye baara min kɛ a n'a tɔɲɔgɔn 12 minnu fatura olu bɛ se cogo min na maa kana ɲinɛ olu kɔ Burukinakaw fɛ yen kibaru bɔlen kɔ ye u ye ja fana bila ka na ja min bɛ tali kɛ sa min ye baara in yɛrɛ u bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na min ye mémorial in ye u bɛna n'a yɛlɛma k'a kɛ projet belebeleba ye o projet fana yirala sa dunanjigiso Waga 2000 ale kɔnɔna na Mamu Dafe ale fana tun bɛ Mali jamanakuntigi tɔgɔ la min ye Burukinakaw ka premier ministre ye ale ni u ka ministre min bɛ mara kama bɔli kunna sa olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ in ye a kɛkun kun ye min ye sa n'o ye surafana dun in ye ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye min ye Muzolo Toma Sankara ye a baara bɛna kɛ cogo di Wagadugu kɔnɔna na yɛlɛmaba minnu bɛna don a la ni baaraba minnu bɛna sigi sen kan ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ jamanadenw ye u ka ministre min bɛ mara kama bɔli kunna n'o ye Adama Sorgo ye ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa k'a yira sa k'a fɔ ko min ye u ka jamana ɲɛmaaw ye u b'a fɛ ka falen min don ko in na o de filɛ nin ye k'a yira sa k'a fɔ ko kɛnɛ belebele de bɛna sigi kɛnɛ min n'i donna kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka y'a kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ ko min ye Capitaine Ibrahim ye ale kalekan de ko Toma Sankara a n'a tɔ maaw kana ɲinɛ o kɔ o de la sa min ye mémorial in ye u bɛna n'a jɔ k'a kɛ yɔrɔ belebeleba ye gouvernement ale n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen bɛna u cɛsiri a ko la mémorial in yɛrɛ bɛna sigi cogo jumɛn na sa yɔrɔ belebele min don a yɔrɔ kɔnɔna na sa min ye Francis Kere ale de kɔni ye a baaraw miirinaw sigi sen kan baara in yɛrɛ bɛna kɛ taari 14 kan a kɔnɔna na sa u bɛna tuuru belebeleba dɔ kɛ tuuru min bɛ taa mètre 87 la 87 in sugandi kun ye min ye Toma Sankara n'a tɔɲɔgɔnw olu fatura san 1987 san de la o de la u y'o ta k'o kɛ o fana sanfɛla la sa ɲɛnajɛkɛyɔrɔ bɛna kɛ min ye so belebeleba ye maa bɛ se ka lajɛ kɛ min kɔnɔ maa 1000 bɛ se ka don so min kɔnɔ u bɛna o fana sigi sen kan magoɲɛminɛn fɛn fɛn bɛ ka taa se ɲɛnajɛminɛnw ma ka taa fara sa Seko ni Dɔnko ani Toma Sankara yɛrɛ bolola minɛnw bɛ se ka bila yɔrɔ minnu na olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ yɔrɔ in kɔnɔna na u y'a yira sa ko yɔrɔ belebeleba in a musaka bɛ t'i jɔ sa sefa wari miliyɔn 177 la
min ye musaka fanba ye sa kɛmɛ sara la Burkina Faso ka gouvernement ko ale bi jɔ ni 60 ye dɛmɛ jɛkulu ko olu na 40 tɔ ɲini yaasa baara in ka se ka kɛ min ye baara in ye n'a banna a tɛna na kɛ Burkina kelen ta ye farafina bɛɛ lajɛlen ta don sabula Tuma Sankara ka miirinaw a kumakanw a bololaminɛw a ye sɛbɛnni minnu kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o kun y'a bololaminɛw ye n'i donna yɔrɔ in na i b'o bɛɛ lajɛlen ye a ka kumakanw fana olu bɛna na kɛ a ye ja minnu kɛ a n'a ye discours minnu kɛ olu bɛna na kɛ wa keba ko yɔrɔ in ko a bɛna na maa 3,000 de ta baara la han o ka ca dɛ o kɔrɔ ko wo cɛ bɛ n'a baarakɛyɔrɔ maa don sa kɛ ayiwa nin kɔni ye miirina min ka ɲi hakilila k'a fɔ Ghana fana kaw fɛ yen a ɲɔgɔnna bɛ Kwame Nkrumah tɔgɔ la olu fana kɛlen don k'o dilan kosɛbɛ n'i donna yen fana Nkrumah fana ka fɛnw bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ an yɛrɛ fɛ yan Bamakɔ Memorial Modibo Keita fana bɛ yan min ye Modibo Keita fana ka minɛnw n'a ka fɛnw caman bɛ o fana kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw ninnu Ala ka olu caya n'an bɔra yen an bɛ taa Segukaw fɛ yen Segu min ye minisiri ka directeur cabinet n'o ye Nohanso ye ale tun bɛ jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan sa jɛrɛ min n'o bɛ tali kɛ farafina seko ni dɔnko tigilamaw bɛ se k'u ka musakaw sɔrɔ cogo di hakilina in ale kɔni bɔra Etiopikaw ka baɲumankɛtɔn la min ni Mamu Dafɛ tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o y'a yira sa k'a fɔ ko Segu Fondation Festival Cité Niger ale de kɔni ye jɛrɛ in sigi nin kalo in tile 17 n'a tile 18 Segu centre kɔrɛ kɔnɔna na jɛrɛ in a sigira maa minnu fɛ sa Burkina Faso Niger min ye République démocratique du Congo Kenya Zambie Ethiopie ale ni maa falen caman seko ni dɔnko tigilamaw olu tun b'a kɛnɛ kan hakili jagabɔ in kɛ kun ye min ye sa farafina yɛrɛ bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo min k'a ka seko n'a ka dɔnko kɔkɔrɔma don sabula a yɛrɛ ka bɔ nin waati laban na maa caman bɛ olu bɛ k'u senbɔ kow la min ye musaka dibaw ye olu caman bɛ k'u senbɔ a la ko foli ni tanu kan ka ɲɛsin Fondation Festival Cité Niger ma ale n'a dɛmɛbagajɛkulu n'o ye SELA min ye olu minnu sera ka nin kɛnɛ in sigi sen kan yaasa farafina yɛrɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ a ka seko ni dɔnko a bɛ se cogo min na k'a matarafa ani ka se ka baaraw sigi sen kan keba bɔbɔyɔ dɔ bɛ yen ale kelen bɛ dunun 9 de fɔ an k'ale latɛmɛ yanni an ka taa min ye polisilakaw olu fɛ yen. Seydou Patrice Dambele fo n'Ala sɔnna ma an na tila ka nin d'a ma a ka a bɔbɔkan kɔrɔ f'a ɲɛna n'o tɛ fila de bɛ yan o tɛ bɔbɔkan mɛn minisiriso min bɛ se lakanako kunna sa ale ka bolofaraba min bɛ yen n'o ye polisi direction ye directeur général de la police ale kɔni bɛ wuli ka jɔ la hali bi n'o ye contrôleur général de police Youssouf Kone a n'a nɔfɛmaw u ye wuli ka jɔ kɛ sa ka na groupement de sécurité routière la n'o ye GSR ye min bɛ ba numanfɛ bolo fɛ a taara yen sa ka taa yɔrɔ lajɛ baara bɛ kɛ u bolo cogo min na ani lakanako b'u bolo cogo min na a y'a ɲini u fɛ sa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan jamana ɲɛmaaw kɛlen don ka waleya baara min di polisilakaw ma ani sigite bɛɛ min ye polisi directeur kura ye sa a y'a yira u la sa k'a f'u ɲɛna bi u kan k'u jeniyɔrɔ fili lakanako la jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye hakilisigi ni basigi bɛ se ka na dugudenw na cogo min na kunnafoni sanuman k'olu ɲini baara yɛrɛ k'a kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ɲɔgɔn bonya ani ɲɔgɔn karama kɔnɔna na min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔw olu ka dɔgɔya kosɛbɛ basigi u ko k'u t'a la ye min ye timinandiya ani lakɔlɔsiliba u ko u fana fara u bolo da la a ko nin waati in na ale kɔni nana ka n'u lajɛ ka na f'u ɲɛna u jɔyɔrɔ ye min ye an'u ka baara kan ka kɛ min ye hakilinajigi kɔnɔna na basigi ni lafiya kɔnɔ u bɛ se cogo min na ka jaabi ɲumanw sɔrɔ a y'a yir'u la fana k'a fɔ k'a ka dayɛlɛlen don u ye waati bɛɛ n'u mago bɛ fɛn minnu na u ka se k'a fɔ yaasa baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na jaabi ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na contrôleur général de police n'o o ye Youssouf Kone a ye ninnu fana a y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara la nin waati in na a yira sa k'a fɔ ko min ye commissaire divisionnaire Panama Dambele ale n'a ka maaw ko olu fana u fana ye
ɲɛmaa fo ka wulikajɔ la n'a ka cɛsiri la kana olu galabu kɛnɛya tancogo la olu fana na dɔ fara timinanja ani wulikajɔ ka hali bi keba yorosokaw fɛ yen min ye maa dɔw ye k'olu ye kasobon dakari sufɛ san fiɲɛba wulilen sa ka kaso dakari maa 8 ɲɔgɔnna ka 5 don fiɲɛ na ka taa a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye maa ninnu kɔni ye u y'u waati min na san kɔni wuli ani fiɲɛkolonba bɛ ka ci u ye kasobon fan dɔ lajɛ ka koko dɔ ta k'u cu u bɛɛ lajɛlen u ye 5 don fiɲɛ na ka taa min ye gardien ye olu kɔni ye kisɛ ci sanfɛ cogo o cogo u ma se k'a to maa ninnu ka segin u kɔ koyi wa min ye maa bolilen ninnu ye 7 la e ko ko u taara ka kelen to han nka halisa tɔ ninnu u kɔni u bɛ k'olu yɔrɔ ɲini yaasa ka se ka u boloda olu kan bato ani jinɛko ta nasira la sa an ka hejitala kɔni kun fɔlɔ olu sera medinikaw fɛ yen Ibrahim Jawara ale min sɔrɔla an ka jɛ ka o filɛ alhamdulillah alhamdulillah an balima asilamɛw assalamu alaikum ka bɔ Kayes fo Kidal an b'aw fo ni ka waliman dɔn a k'a dɔn ka salo an ye dugawu kɛ ala ka ɲina yira na ala y'an ka dugawu jaabi an balimaw n'o ye 2024 ye 2025 alhamdulilahi an bɛ kɛnɛ kan yan nɔ Madina bi ye dimanche ye mai kalo tile 18 le 18 mai 2025 alhamdulilahi gouvernement ka vol fɔlɔ n'o ye premier vol ye an balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ o sera Madina ni waati na alhamdulilahi u b'a la ka jigin ni waati na k'u kunda ka taa don hôtelba in kɔnɔ Jawharatu Rashid alhamdulilahi rabbil alamin an balimaw nin ye wasa ye a k'a dɔn k'a fɔ hijidenw kɔni n'u selen yan 2025 hiji Madina filière gouvernementale bi dimanche donya ba in na an balima silamɛw wula fɛ ni waati na 16h waati fɛn min ye alhamdulilahi vol fɔlɔ o jiginna Madina ni waati na hijidenw b'a la ka bɔ ka don ka taa hôtel kɔnɔ an balima silamɛw o kuma kunnafoni an b'a lase maliyɛn bɛɛ ma k'a daminɛ Kayes fo Kidal Dr Mahamadu Kɔnɛ diinɛ minisiri fo ka taa se Dr Abdul Fatah Sise k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw bɛ Bamakɔ nin waati na a k'a dɔn k'a fɔ Mali hijiden fɔlɔw u sera Madina filière gouvernementale de ko d'an balimaw n'o tɛ agence privée mɔgɔw kabi le 12 olu ye nali daminɛ lundi le 12 olu ye nali daminɛ alhamdulilayi Madina nka bi dimanche mai kalo tile 18 gouvernement ka vol fɔlɔ bi wula in na 16h waati Saudiya heure la avion jiginna aéroport la ni waati na u sera hôtel la an b'a la k'u sɛnsɛn k'u ladon hôtelba in kɔnɔ Jawharatu Rashid alhamdulillah wallahi ni Mali ka convoi fɔlɔ nalen Madina kɔnɔ yan nɔ an b'ala tanu ka ala barikada k'a f'u ma k'u bɛɛ bisimila donc ni kiriw ye ka u ladon ka taa ka t'u bila réception na fɔlɔ donc u b'u lafiya ka dumuni kɛ ka ji min hôtel filɛ nin ye ayiwa MCI filɛ an balima asilamɛw alhamdulilahi an bɛ hôtel min na 2025 hiji ani salo hôtel a bɛɛ hôtel kelen Jawharatu Rashid Madina yan nɔ alhamdulilahi hôtel filɛ nin ye ani misiri cɛmancɛ e k'a layɛ bani hôtel filɛ nin ye n bɛ munumunu ciden b'a ka misiri filɛ nin ye Allahu akbar hôtel ni misiri filɛ nin ye misiri mirabu filɛ nin ye n'i ye téléphone munumunu ka munumunu gouvernement ka hôtel filɛ nin ye lafiya dan don alhamdulilahi Madina o kuma diinɛ minisiri Dr Mahamadu Kɔnɛ an b'aw fo ni ka waliɲuman dɔn inshallah Abdul Fatah Sise mɛsɛnɛ adi ɲɛmɔgɔba a bɛ baara min na hijiko la aw ni cɛw ni baraji Madina cogoya min na Mali ka hijidenw a bɛɛ ka se ka lafiya inshallah alhamdulilahi ni waati na an ka hijidenw selen hôtel kɔnɔ sa fɛn min Jawharatu Rashidi u b'a la ka cadeau di hijidenw ma cadeau di u ma alhamdulilahi cadeau di hijidenw ma ni waati na alhamdulilahi rabbil alamin an ɲɛ b'a la ka cadeau di u ma k'u bonya k'u bisimila hôtel ba in kɔnɔ Jawharatu Rashida voilà i y'a ye voilà cadeau k'a di Mali hijidenw ma premier vol bi dimanche donya ba in na le 18 mai 2025 u sera Madina k'u bonya k'u karama an balimaw alhamdulillah ala ka nɔgɔya bɛɛ maa o maa bɛ nin video in ye ala ka nɔgɔya ye fana ka na Madina yan nɔ alhamdulillah Dr Mahamadu Kɔnɛ Dr Abdul Fatah Sise aw ka hijidenw filɛ nin ye u b'a la k'u bisimila k'u bonya k'u karama Allahu akbar wala silamɛya ka di an balimaw alhamdulillah même Mali gouvernement ko ka wale ɲuman dɔn ala ka kɛ hiji ala k'a ɲɛ ala n'a kira k'a ɲɛ ala k'a kɛ ala ta ye ala kana kɛ mɔgɔw ta ye an ɲuman nana ala k'a ɲuman sigi
wa o ya bonya kan karama ko ma mine foyi ma mine po kan te tora foyi ma soro ba nyuma sira anga voyage la ma bashi foyi soro a bora malla here la ka duan here la donc al sambe do ke ala ka iji do ala ka be no ya vraiment ama bashi foyi soro nina alhamdulillah ambe do ke jamana yi ala ka jamana kulusuma vraiment problème me mal dala ambe jolendo an wonna na iji la ala ka nga iji mine ala ka nga bato ke lombe mine awre mu ya ala ka abulu ma ka chala ala ka jamana kuma ala ka kulusuma an man bɔra so an ɲuman nana yan an bɛ barika da ala ye vraiment basi si man sɔrɔ ala ka jamana barika ala k'an ka du barika ala k'an ka bato minɛ alhamdulillah ni waati na fɔlɔfɔlɔ selen sa u b'a la k'u kɔnti ka taa restaurant na sanfɛ u ka taa dumuni kɛ alhamdulillah rabbil alamin labɛn bɛɛ sabatilen don ka dumuni labɛn ka sigi fɔlɔfɔlɔ selen u tɛna hôtel kɔnɔ guides b'a la k'u guider u ka yɛlɛ sanfɛ ka taa restaurant na cogoya min na ka taa dumuni kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka taa installer u ka chambre kɔnɔ alhamdulillah ayiwa alhamdulillah an balima an b'a fɔ ni ka waliman dɔn o tuma filaire gouvernemental a k'a dɔn k'a fɔ ka fɔlɔfɔlɔ nin y'o selen bi alhamdulillah bi dimanche daba in na mɛ kalo tile 18 alhamdulillah an y'u bisimila an bɛ dugawu kɛ yarabi vol tɔw ala ka sunu bɛɛ ɲuman madinɛ k'aw fɔ ni ka waliman dɔn iji kibaruya bɛɛ an bɛna bɛɛ di aw ma inshallah k'a daminɛ yan na madinɛ maka muzdalifa arafa an b'a bɛɛ lase aw ma inshallah aw ni caw ni bagaji aw balimakɛ don ibrahim jawara wasalamu alaikum Jawara an yɛrɛ b'i fo i ka laseliko ɲuman na hiji ala ka timoko ɲuman di ani silamɛw bɛɛ lajɛlen ma ala ka selikɛnɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen garisigɛ Keba i Jalo an bɛ sɔgɔmada na taa jɔ yan k'a fɔ sa ko ala k'an ka jamana basi ala k'an ka jamana kɔlɔsima a k'an bɛɛ waati wɛrɛ ni ala sɔnna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka